ne kɔni ka miirina ye min ye ni a sɔrɔ diinɛko kɛlɛ de don silamɛya t'a fɔ ko i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn faga ka juguya ni a sɔrɔ diinɛko kɛlɛ de don kerecɛnya t'a yira k'a fɔ k'i mɔgɔ ɲɔgɔn faga ka juguya tiɲɛ don basigi tɛ yɔrɔ la mais anw ni lakana tigilamɔgɔw ani dantɛmɛ wale kɛbagaw an k'a lajɛ ni hakili ye an kana lajɛ ni dusu ye nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ anw de ta don an b'a fɔ population jadisiw bɛ boli k'u dogo min o bɛ don population de kan damatɛmɛ wale min bɛ kɛ a bɛ ka kɛ jɔn na population o population de ka faamu k'a fɔ an t'u kɔ dogobaga ye bilen ni a sɔrɔ hakilina ɲuman min b'an fɛ k'a d'u yɛrɛ ma parce que mɔgɔw bɛ don kɛlɛ la fɛn bɛɛ b'a la nkalon min sera tiɲɛ na o ni hakili sɔrɔ man di o ye dɔw donkun ye nafolo ko o ye dɔw donkun ye juguya bɛ ne yɛrɛ de dusukun na o ye dɔw donkun ye taasira bere bɛ n bolo o ye dɔw donkun ye ni a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye an tɛ kɛlɛ in bila an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa an ka se ka jamana in bɔ nɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛw bɛ k'an kɛlɛ an yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ o kɔni o ye dantɛmɛ wale ye dɛ pour que e ka se mɔgɔ wɛrɛ ka kɛlɛ kɔrɔ e yɛrɛ de minnu bɛ ɲɔgɔn na e b'a dɔn o t'i kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais y'i kun n'o kɛlɛ kɔrɔ pour que e ka se o kɛlɛ in na o k'a sɔrɔ anw yɛrɛ dama kelen k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɔlɔ mais an ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na o kɔni ye tiɲɛni ye dɛ ne kɔni t'a fɔ ko jadisi n t'a fɔ ko mɔgɔ jugu n t'a fɔ damatɛmɛ wale kɛbagaw don mais u b'a kɛ ka da u ka faamuyaliw kan halisa u k'a faamu mali ye mali mɔgɔ wɛrɛ tɛna faso dilan tiɲɛnikɛlaw bɛ don an na mais a bɛ diya an yɛrɛ de u ka don an na ni tiɲɛnikɛlaw ko k'u bɛ don an na ni a ma bɛn an yɛrɛ ma est ce que u bɛ don u tɛ don ko ni koko pɛrɛnna basa bɛ don k'i da fɛ n'a ma pɛrɛn don cogo tɛ basa la donc an ka intérêt ko kɛlɛ to yen an ka tajuru sira to yen an ka fɛn sabati jamana in kɔnɔ fɔlɔ ni basigi nana a bɛɛ bɛ sigi sen kan dɔw bɛ ka tajuru sara dɔw bɛ ka taa dɔ labɛn k'a bila a gɛlɛyara dɛ mɔgɔ jugu mana don cogo o cogo u tɛ se ko la ni population ma far'u kan o population kelen de ye civil ye o population kelen de ye vulnérable ye a gɛlɛyara dɛ halisa ko finitigiw ka banban walimu ka daga yɔrɔw na ayiwa bɛɛ dun b'a dɔn ko mali jamana ka finitigiw tɛ bɔli kɛ nka sigidaw yɛrɛ kɔnɔna na mun de bɛ ka kɛ yɔrɔ la walasa dɛmɛ ka don halisi mali finitigiw fanfɛla la finitigiw ka côté la ne kɔni bɛ se ka min fɔ an ko an tɛ se ka foyi kɛ ni autorisation man di ne kɔni fɛ bi caman b'a bɔra autorisation ko in na gɛlɛyaba min tun bɛ autorisation ko la France ma autorisation di France ma autorisation di ne fɛ belebeleba bɔra o kɛlɛ la bi ni nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛra a ko radariw nana matériel caman nana nin ko bɛ se ka labɛn cogo di k'a kɛ damatɛmɛ wale ta k'a sɔrɔ masimafɛnw m'o ye an ka kɛlɛ kɔnɔna na an tun b'o de kɛlɛ kɛ faransi fɛ a ko appareil b'a bolo hali ni miseli binna duguma a b'a ye damatɛmɛ wale kɛbagaw tɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ k'a fɔ ko appareil ko ye tiɲɛ ye ko a ma se ka détecter k'a ye zone min toucheren don ni nin ɲɔgɔnnaw mina ko an ka faamaw fana k'o lajɛ o kɔni ye jalakiba ye ka di an ka faamaw ma o ma bɛn bi o ma bɛn sini parce que n'a y'o fɔ dɔrɔn dɔw bɛ se ka n'a fɔ feereli min kɛ o tɛ u bɛna suɲɛ san ka taa n'a ye ka taa feere